Mali sɔrɔsiw kunna an'u ka kan ani Mali dugukolo yɔrɔ wɛrɛw la ka taa jigi su dugukila yɔrɔ wɛrɛw la ko a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye ka Mali sɔrɔsiw ka kan filmer ka gundo ta ka taa di terroriste jɛkuluw ma ka armew n'o ye kɛlɛkɛminɛnw ye marifa bɔnbu ana ɲɔgɔnna wɛrɛ k'a doni ka taa di terroristew ma ani marifakisɛ Faransi ka ni munumunu salo a nin baara de kɛra o kɔnɔna la a dalilu bɛɛ bɛ Mali gouvernement bolo k'u taara da o ni ka tabali kan. Ainsi, il convient de rappeler que c'est en raison de suspicions de manœuvres de déstabilisation de la France que le gouvernement du Mali s'est fermement opposé à la demande de soutien aérien de la France au profit de l'aménagement, afin que la France ne se serve pas de la mission onusienne comme prétexte pour mener des opérations subversives visant à fragiliser davantage le Mali et la région du Sahel. Ko a kakan bi ka hakili jigi kɛ ka sababuya kɛ Mali fangamaw sɔmina Faransi la k'a fɔ k'u bɛ ŋaniya min na o ye ka Mali bila basigibaliya kɔtigɛbali kɔnɔna la. O sababu de la MINUSMA ka mandat kurakurayatɔ Faransi y'a ɲini ko ka yamaru di olu ka avion ma k'u ka to ka na dɛmɛ don MINUSMA ma Mali ko k'u tɛ jɛ n'a ye bi u tɛ jɛ n'a ye sini a sababu de filɛ nin. Munna Faransi tun bɛ fɛ o yamaru ka d'a ma hali ni Mali y'a gɛn MINUSMA tɔgɔ la a ka avion ka lamaga anw ka dugukolo kan pour que ka to ka nin dɛmɛ sugu de don terroriste jɛkulu olu ma ka anw ka jamana bila basigibaliya kɔnɔ ka Sahel bila basigibaliya kɔnɔ. Au regard du droit international, le gouvernement du Mali estime que ces actes de la France constituent une agression qui est définie selon la résolution 3314 de l'Assemblée générale des Nations unies du 14 décembre 1974 comme l'emploi de la force armée par un État contre la souveraineté, l'intégrité territoriale ou l'indépendance politique d'un autre État ou de toute autre manière incompatible avec la Charte des Nations unies. Mali gouvernement ko ka soba ke nin bɛɛ sa ka kɛɲɛ ni diɲɛ sariyaw bɛ min fɔ Mali gouvernement ko ale ka jateminɛ na Faransi ye nin baara min kɛ nin ye i n'a fɔ Faransi ye guerre d'état ka Mali sɛgɛrɛ. O kumaw o tiɲɛtigiyalen bɛ ONU yɛrɛ sariyaw kɔnɔ Faransi nana bin Mali kan a tiɲɛtigiyalen bɛ ONU ka sɛbɛnw kɔnɔ n'o ye résolution 3314 ye ONU Assemblée générale ka résolution de don min tara kabi décembre kalo tile 14 1974 o b'a yira k'a fɔ fɛn o fɛn ye jamana dɔ ka fanga ta k'a yira jamana wɛrɛ la min b'a a ka jamana dugukolo bila farati la min b'a a ka jamana ka yɛrɛma hɔrɔnya sɔsɔ o waleya fɛn o fɛn ni o kɛra ani ONU sariya tɛ bɛn ONU sariyaw olu ma jɛn n'a ye nin ye dalilu ye k'a fɔ Faransi ye ONU ka sariyaw sɔsɔ ka na bin Mali kan ka Mali juguw dɛmɛ. An balimaw, ainsi au sababu la sa le gouvernement du Mali invite le Conseil de sécurité des Nations Unies, garante de la paix et de la sécurité internationale, à œuvrer afin que la République française cesse immédiatement ses actes d'agression contre le Mali. Comme Mali gouvernement ba ñini diɲɛ tɔnba ka kulumi ni diɲɛ lakana ko bi jalatigɛ o bolo Conseil de sécurité. Diɲɛ ka basigi jigiya sɛmɛnen bɛ olu de la. U ka fɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan. Faransi bɛ nin dankari wale min na ka kɛ Mali la a ka dabila a nɔgɔni fɛ. En outre, la France, membre permanent du Conseil de sécurité, devrait se conformer à la légalité internationale en respectant les dispositions permanentes de la Charte des Nations Unies. Diɲɛ jamana duuru minnu bɛ ONU na n'olu bɛ diɲɛ kow jalatigɛ Faransi ye o jamana dɔ ye. Mali gouvernement bolo Faransi tun ka kan ka a yɛrɛ damakɛɲɛ sariya ma Faransi tun ma kan ka kɛ diɲɛ sariyaw sɔsɔbaga ye ka na bin Mali kan ka Mali juguw dɛmɛ ka terroristew dɛmɛ ka jamana bila lakanabaliya kɔnɔ ani Sahel. En balimaw, en cas de persistance dans cette posture qui porte atteinte à la stabilité et à la sécurité de notre pays,
le gouvernement du Mali se réserve le droit de faire usage de la légitime défense conformément à l'article 51 de la Charte des Nations Unies. Gouvernement ko ni madabla ni wale jugu mimbi sena na madabla ni francima ni ko indabla ka dankari Mali ka basigila ka terroristu deme Mali kan ka avion wuli anga sorasi kan kuna anga jamana dukolo kuna ka soro ama jenai ka anga sorasu suye ka di juguma na madabla oni sariya sen biduruni kelena obi yamaru mindi jamana ma oye ki yere lafasa ni francima ni dabla Mali ba yere lafasa Mali tina mashitoi e kanga jamana bladiste baskibalia kono okoro edi uka avion amba a bonga bi ka bombarder ambalmo Abdoulaye Diop ko je vous prie de porter la teneur de la présente à l'attention des membres du Conseil de sécurité en vue d'une réunion d'urgence sur ces questions et de la publier en tant que document officiel du Conseil de sécurité. Abdoulaye Diop ko anana nini sebe na dalu miye ni kumaka munu flenye ana dalu anana di Conseil de sécurité nyemogom aka nye jamana u bella donia ala ka klaka sigi kolokolo krenkreli ala onina ni kokuna Malika na naka dalue Fransikana ayre nyefo akana Mali soso aka dalula wa Mali na nini kibaruya ni adalumie ka di oni nyemogoma Mali ba fe aka furubaya de atito tiroir kono gudola aka furubaya nyebe ka don mune bi seben kono. Le ministre Abdoulaye Diop Ambalmo, rien à dire. Rien à dire, absolument rien à dire. C'est ça la dignité. Nini Akti le Mali, le gouvernement du Mali gagne en crédibilité. Comme bé, on me communiquer la télé là. Francia Ketan, finalement, Moro Bafo, Konoko discours gansando. Farlangolon Dobe, Barawarete Olula la Goshiko, Wafo Willa Tuni. Le fait que le gouvernement est ni seven ka blakata onina anadalo ambassade fin be Bamako ka chabem ka klaka nyini ko kene ka sigi français ka sigi jona ou kana Mali gouvernement soso ni kuma nuno ambalmo oh phobie. Le gouvernement du Mali quand même tient bébé comme Mali gouvernement respecté parce qu'il y avait qu'un enquête de là. Le gouvernement gagne en crédibilité. Prévu bay. Bachite mon tombé prévu ni na français kola. Ni wale un sénat. La lettre c'est depuis le 15 août. Phobie à ma kelente mimbora kakuma. Da loko kuma koni abanaya o momunu tum mago be dalula faso bu koni siglembe ka awla jesisa ningwalia damne ni biche une autre remarque Mali parti politique kelente mi a communiqué donc par rapport à ça ni terroristu ye fagali ke ibuye les partis tels soutiennent les autorités. Aïrala Aula Kafo Biko Francis de Dou. Allez bébé ka nous fana demeni keleminouye. Parti kelentei. Mais communiqué que Fobi Mali parti kelentei. Les 200 et quelques partis politiques kelentala. Min kumana fokase bila. A kelentei min kumana. Pourquoi? Pour quelle raison? Kasira waranye anyinama. Mogo sorla ka taka saba duguma ko bela israne doanye. Ka kantige a choudale usrane me halibi parce que français to bala atikula ka communiquer ke. Wara salé usrane mbo fananye.
u jigi tɛ fasodenw kan u jigi tɛ faso kan u jigi bɛ faransi de kan pour que ka fanga sɔrɔ. Donc n'i ye n da don faransi jalakɛli la o ye n ka ko bannen ye. Jamanadenw u jigi t'olu kan o ye ɲɔgɔlɔnbɔ de y'u bolo. Ah Allah, ah n balimaw, c'est grave, hein? C'est très grave. Pourtant an ka impôt de bɛ ka kɛ ka nin partiw sara san o san miliyari de don. K'u ka jamana ka intégrité défend, ka unité défend, ka jamana ka indépendance défend, ka tila k'u ka tɔndenw kalan o la. Et là ils sont incapables de parler. Mali classe politique, c'est pas la peine. Ce n'est pas la peine. Aw bɛ se ka aw jigi da ninnu ka cogo di ko jamana bɛna sira kura ta ni politique mɔgɔw ye. O kɔrɔ tɛ ko sɔrɔsiw fana ka ɲi mara la ka tɛmɛ u kan. Mais nin politiciens ninnu, il est temps ninnu ka bila kɛrɛfɛ poubelle la. Il faut l'émergence d'une nouvelle race de politiciens au Mali. Ninnu ko tɛ. En balimaw, ni min bɛ sen na pour que ka Faransi ye kuma jaabi min di ko non ko réunion ko kuma yɛrɛ tɛ ONU na, ko réunion ko kuma ko ce n'est même pas à l'ordre du jour, o kuma kɔrɔ ye di parce que ONU Conseil de sécurité Mali tɛ o membre ye, jɔyɔrɔ yɛrɛ tɛ farafinna la ye, Mali tɛ se ka réunion convoqué ye. Bi pour que ka Faransi kɔ da fiɲɛ na Russiw de bɛ se ka walima Chinois de bɛ se ka nin réunion convoqué, Faransi bɛ diyagoya o la u bɛna sigi ka nin débat kɛ diɲɛko ye. An balimaw, fo bi kuma ma sɔrɔ Faransi gouvernement da. U ka sɔrɔsi ɲɛmɔgɔ dɔw kumana, ces accusations sont très graves, etc. U bɛ kule tan ni émotion ye. Maintenant, apportez la preuve du contraire. Il ne peut pas. Aïra la aula, Francis est téléso fait, ou ka téléso do ka documentaire. Francis nana kona, ou ka surasu nana kona domi. Aya soro yad nunu shima bokona falo. Francis ka armée ni be encerclé. Onata be. Yad na djenyogon ni terroriste nyemoko be tugura nyogon ko mobile la. Ka bo kona kata Kidal, kata Gao, sira kelen doron de be sira flatte. O mobile tugura nyogona fo Gao de Gossi. Ko odun ko fole le 21 avril, Francis Rasuka avion dono e mirage de milliers. Ko olu nana Mali Surasu munu tume kata Gossi kana. Koué avion wuli olu kuna. Ka taka sigi ke kolu sui ku nogwen ka to ku filmer o wale olu kera Gossi. Cette manœuvre s'inscrivait dans une dynamique d'intimidation de nos forces. Nintuye bagabagali wale de Francis armée fait ka nyesi Mali Surasouma ou reka dugukoloka. Le 15 juin 2022, ko juin kalo kle tanduru temeni, une patrouille de Mirage 2000 a surveillé à plusieurs reprises sans coordination préalable un convoi Fama en partance pour renforcer les dispositifs de l'emprise de Gossi. Excusez, le 15 juin 2022, l'avion de transport tactique Casa 295 de l'armée de l'air du Mali a été harcelé par un aéronef de combat appartenant à la force Barkhane alors que l'aéronef malien effectuait des rotations entre des aérodromes situés en territoire malien. Mali Surasu ka avion mimbi Surasu ni minauta no e Casa 295 ye. Oko juin kalo kle tanduru temeni Francis Surasu ka avion munumbe keleke. O do tugura anga Surasu ko kuto avion kono anga Surasu buka avion kono. Francis armée ka klaka don keleke avion do kono ka soroka tugu anga Surasu ka avion non fait 600. Sans faire là. Kolu no gwen. Oh, fokata se yoro dola
ou bien ka anga surasu ka olu nokwe. L'aéronef français inconnu, qui ne s'est jamais annoncé à la radio, a effectué des manœuvres dangereuses autour de l'avion malien perçu comme des tentatives d'intimidation. À avion francika ou avion nana, faut qu'on a tengu mali surasu ka avion na. Avec taka segini munumunu na anga avion kuna, ama songa ere kofo mali surasu ka avion boli bagaye. Avion ere mindo a tamashien ou keleme ko bedugo. A tora munumunu na ni femi na kolosira ka ke inafo ni papali ni bagabagali de ka nyesi anga surasu ma sans felala. Outre Kokofe, le 6 août 2022, l'avion de transport tactique Gaza, le 6 août 2022, la force Barkhane a confirmé dans un communiqué officiel avoir mené des opérations aériennes contre des présumés terroristes dans la zone de Talatay. Ko fenge temeni encore utkalo kleworo temeni Francis Sorasu ko uere communiqué doke a tientigia ka foko luka Sorasu e avion ta o ko ka yala ko ka terroristu kele Talatay marakononi obe ansongoya fin fait. Cependant, ces opérations unilatérales n'ont pas été coordonnées avec les femmes ou la kanibara minke ou mamali Sorasu la donia a bara la wauni anga jamana majeka ke andu gwen ka bo anga jamana konnala. Opération contre mi abno de femmes aussi sont. De plus, qu'au fait, dans le secteur de l'Erneb, la nuit du 6 au 7 août, vers 3h30 du matin, un hélicoptère a atterri aux environs de la forêt de Ougrish, au sud de l'Erneb et Araten, cercle de Gundam et région de Tombouctou. Korofela yoro mimbi wele ko l'Erneb, utukalo kle woro ka duje utukalo kle wolon flat temene na 3h30 dugu klafe. Franci avion do nana jigi kungo do kono no e Ogrish o kungo e o flane l'Erneb woro dugu en fanfe ani Araten Gundam cercle kono Tombouctou région chou dugu kla Franci avion do nana jigi. Ambalmo. L'hélicoptère a embarqué des éléments. Ibrahim Ag Baba, lieutenant d'Abou Talha, chef de l'émirat de Tombouctou pour une destination inconnue. Allah. Francis, avion Minjiginaï, Tombouctou, Marakonon, Dougouklafe, avion Inana, Moro John ni Jonta. Terroriste Nyamoro Dobei, ko Ibrahim Ag Baba. Abou Talha, Oka, lieutenant Dodo, Noé Tombouctou terroriste Nyamoro Doye. Unana Oka, Mogo Fla de Tadou Klafe, terroriste Katununouye, Utara Yoro Jume, Machima Don Tara Yoro Kelemi. Français de Bina, terroriste Nyamoro Tassisson, Yoro Dola, aviona, Katanouye Fanrefe. Au kera don jume Mali armée ba don don les kadamine utkalo temeni ni utkalo kelen kle woro ka duguje a kle wolon flala 3h du matin ni Francis Kabare ambalmo otoy Abdoulaye Diop ko le 8 août 2022 à 37 km de Tessit un hélicoptère Chinook a survolé des renforts FAMA de Gao en mouvement vers Tessit, dans la direction opposée de progression. Ko utkalo klesegi temene, yoro dobe o yoro ni Tessit che anga surasu fagara yoro mi menaka marakono dona. Kilo bisabani wolon fla yoro dobe o yoro masunala. Hélicoptère dobe nuba hélicoptère wele ko Chinook. On nana yala mali surasu kuna surasu beka munu ni ubeka bo Gao kata Tessit ni avion nana munu olu kuna français avion do et donc mali surasu beka ta no lu beka bo koron fait avion beka bo klebi fait kana munu mali surasu olu kuna. Les Chinook surpris dans ses activités
a subitement repris de l'altitude. Ko wati mina balikera ala avion ina. Utume avion tume murumunu salola yoromi ani dugumana chemanja. Mali surasu balaka ou ka mouvement suili damne watimi ni avion ere nana somi ka foko anga surasu nyeshinimbu masisan. Avion balaka dugumana blaka yele. Fo sans fait ka tunu ni togola. En balmao. Les recoupements du poste de commandement interarmé des théâtres S auprès des partenaires n'ont pas permis de confirmer l'origine de l'aéronef. Mali surasu ye kele dagaw ani fɛnw ɲiningali kɛ n'a y'a sɔrɔ kɛlɛ daga min selen bɛ ka ni avion kofɔlen ka lakodɔn malheureusement o ma se ka avion in ka lakodɔn. Le 8 août 2022 à midi 55, une patrouille des FAMA est sortie de l'Abezanga pour rechercher en vain un colis largué par Barkhane à 3 km est du dit poste. Utkalo kle segi temenei midi temene ni minti biduru ane duruye. Francis Surasu ka avion Barkhane ko Mali Surasu bora Labezanga ka ta ye masurna la 3 km. Francis Surasu nana minen do jigiye. Surasu willa ku bita laje ku bolo da aminan kan utara sura minen numbetunu. Ça veut dire quoi? On a minen jigi ka di doma ulu e minen ta utunna. Okera Labezanga utkalo klesegi midi temene ni minti biduru ani duruye. Mali appareil a filmé à Odalu au Fanabe gouvernement bolo utara miye onina. Normalement. Tout au long du processus de transfert aux autorités maliennes de l'aérodrome de Gao et de l'espace aérien du Nord, depuis l'annonce du retrait de Barkhane, les aéronefs militaires maliens ont fait l'objet d'entraves régulières par des manœuvres retardatrices visant à réduire leur efficacité et à rallonger leur délai de réaction. En balmao, Francis Surasu ye Gao Kambla Domi, ko di Mali Surasu ma. A do ya soro Mali Surasu atakelen do. Mena kayan fin fait. Francis Surasu ye ou Senasumaya. Kasowa ke jaye quand mimbe Francis Surasu boloyi. Ani ye avion so au contrôle avec Francis Surasu de boulot. Donc au segili Mali armement ou sulusala ni au baraye pour que Surasu ka avion kana seka bara damne jona ka foko bita chani kela okumbe. La yini tuene ngania juguya au boloma. Face à la multiplication de ces actes d'agression contre la souveraineté et l'intégrité territoriale d'un État membre des Nations Unies, le gouvernement du Mali a publié les communiqués numéro 009 et 028 respectivement du 12 janvier et du 26 avril 2022, dont copie figure en annexe afin de prendre à témoin l'opinion nationale et internationale. Francien ni wale Tchedjougou Damado Minke ka dankari anga jamana ka yirama horonya la ka dankari anga jamana dugukolo la. Mali gouvernement ou dama diakan Mali gouvernement est communiqué au quai communiqué min danye fou ani kononton ani communiqué do danye fou mugan ani segi communiqué folo janvier kalo kletan flat temene gouvernement est communiqué ke ka francika ni wale jugo ira. Au kofe, avril kalo kle mugan ani woro temene Mali gouvernement est communiqué flana warake ka francika ni wale nun ka ira. Au communiqué copie kui au fana da dossier kan ka blakata onina onika ke sere ni kofanan. Le Conseil de sécurité a été également informé. Dien tomba au cas bolofra mini obe dien lakana ko latige au fana Mali gouvernement est sebenke ka olu fana ladonia ou ka don français be bara jugumina en façon konnala. Le gouvernement du Mali dispose de plusieurs éléments de preuve que ces violations flagrantes de l'espace aérien malien ont servi à la France pour collecter des renseignements au profit des groupes terroristes opérant dans les Sahel et pour leur larguer des armes et des munitions.